mon choix. Ne y'a choix, avec ton mec qui va rentrer. Ahmed fo Aisha kelen a tobili kɛ Ahmed bɛ bɔ ka n'a sɔrɔ awɔ fo a b'a fɛngɛ ko tobili dumuni ma mɔ bɛ trop comme ça o bɛ ayi est-ce que a tun bɛ don parce que a bɛ continuer ni ani fɛngɛ bɛ continuer ni a ye ka na mɛ sa ni fɛngɛ tun bɛ continuer ni dialogue ye sisan donc ni fɛngɛra sisan fɛngɛ bɛ dumuni a bɛ to Aisha kɛrɛfɛ Aisha bɛ dumuni bɔ o bɛ dumuni yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Aisha bɛ belle-mère ta d'a ma fo belle-mère kɛlen ka dumuni de bɔ Aisha ka Aisha kulekan bɔlen a bɛ don Aisha nɔfɛ yen de. Okay. On y a femme. Buangan tu fenga doa. Jom. Nunu mena ka bɔ docteur so la. Awɔ. Aisha. Awɔ. Ana bɛ ka don so kɔnɔ. Awɔ n y'a faamu. Okay.
ka ɲi olu k'an ka kɛ k'a b'a ka so kɔnɔ a bɛ ninnu ye problème foyi t'a la o idée ka ɲi je suis d'accord avec Camille ça me va c'est mieux quoi yanni an k'a fɔ ko an bɛ fɛngɛ an bɛ taga ni ka segin fɛngɛ a tɔgɔ bɔra an kɔnɔ ka segin ka bon mun de bɛ ka fɔ o ye fo an bɛ a ye yɔrɔ min na an bɛ tɛna fɔ ka taa ji bɔ ka d'a ma fo ka fɔ a ma ko a tɔgɔ bɔra an kɔnɔ non bon an bɛ ka kɛ min na au fait pour que ka halisa o b'a tɔ fɛngɛ ka jalousie a ka jalousie tɔ fɛngɛ quoi awɔ i m'a faamuya sisan comme a bɛ jalousie fɛngɛ la toujours fɛngɛ la quoi mais an bɛ tɛna tɛgɛ da a tulo kɔrɔ ok nin juguya quoi c'est comme si a t'a yira elle est jalouse mais elle ne le montre pas awɔ ok n'a faamu awɔ jumɛn ok problème foyi t'a la i m'a yɔrɔw falen yan ok moi j'aurais préféré que i t'a falen sisan c'est comme si sisan an ye scénario min kun sɛbɛn i b'o copie dɔ kɛ mais i bɛ nin yɔrɔ in fɛnɛ falen dɔrɔn k'o fɛngɛ quoi donc n'an sera yen on leur dit cela quoi pourquoi on l'a fait oh ok faut pas te ok parce que belle-mère bɔtɔla ko ko a kana tobili kɛ a ka sɛgɛn a karisa dumuni dɔɔni t'i bolo
Faamu. Waaw ne y'a faamu.
Binta. Federation tare ne. Ai bonite Federation tare.
match bɛɛ de bɛ filmé. Man ne ka match bɛɛ de kɛ. C'est un projet yɛrɛ. O ye ka match filmé ka taa analyser kɔfɛ. Est-ce que an ka match kɛra don jumɛn? Est-ce que ma kɛ an ka 2e jour de ou bien 3e jour? An kun tɛ o la quoi. Sinon, vous donnez la vidéo. Mɔgɔ bɛ kulonkɛ kɛ nin image ninnu na ninnu tɛ kulonkɛ fɛn ye. E ni dɔw fara ɲɔgɔn kan de contrat tɛ se ka contrat sɔrɔ n'a ye. Mais an ka mɔgɔw t'o dɔn quoi. O de y'a to an yɛrɛ tɛ contrat sɔrɔ sinon ne ni image ninnu b'i bolo i ka partie min dɔw i bɛ se ka c'est-à-dire cameraman ni a bɛ se ka bɛn a b'a tigɛ ka d'i ma i bɛ to k'a publier à travers ça mɔgɔw b'i ka talent ye i bɛ se ka contrat sɔrɔ mais hali n'a kɛra Sénégal ni fɛn na parce que an ka problème min ye an bolo k'an ka dan ye yan de quoi. Bon alors que ko wɛrɛ bɛ yen. Pivot ɲinani yɛrɛ kɔrɔ. Ni pivot in t'a la o. C'est bien. An ka pivot ɲuman o bɔnnen don quoi. Je crois o blessé len don. O bɛ dɔgɔtɔrɔso jan. Ni sukaro tɛ tabolo la o de ka gɛlɛn. Sisan ni sukaro b'a ɲɛkɔrɔ aw bɛ se ni sukaro o de ka di. U bɛ sukaro dun a bɛ ka foyi. O b'a sɔrɔ. N'importe quoi.